Bandiagara, une ville millénaire et touristique, est connue pour son peuplement cosmopolite. La ville est située à 63 km à l'est du carrefour de Sévaré, d'où partent les routes de Mopti, Bamako et du sud vers le Burkina Faso. Dans cette ville cohabitent différentes ethnies, Dogon, Peul, Bambara, Malinké pour ne citer que celle-là. Dans un contexte marqué par les conflits entre les communautés Peul et Dogon, Mamadou Diko Peul et Salimata Karambe Dogon vivent leur vie de couple ordinaire. Même s'ils sont conscients de la gravité de ce qui se passe à Bankas et Koro, deux cercles voisins. Bon, exactement, Nerea me madligaye amase en fegun ala kan kesuma ambeto ka mume ankon madliga yang bayangara dugu ko vraiment il y a pas de problème vraiment iti do du ko ka soro fulate iti do du ni dona do do iba soro ni fulate dogono bien fambe ambi nyogonta dem banke foi rankil fana tanke ka fo fulate dogono no rankil tanke depuis am moke fokana bi ankon ya soro tambo chugo kelena. Pour l'instant, la ville de Bandiagara ne connaît pas ce conflit intercommunautaire. Dans la ville, tout le monde est polyglotte. On y parle de Peul, de Bambara, de Dogon, de Soraï, j'en passe. Et le mariage entre les communautés a renforcé la cohésion sociale dans cette ville. Ici à Bandiagara, dans chaque famille, il y a un couple mixte entre Peul et Dogon ou vice-versa. Le couple Diko n'a pas eu de problème auprès de leurs parents respectifs pour se marier. Non, comment masama le problème ta la yorane gelen vraiment ni ya ye mba fe yata ma fo ne flaye ne fana ma fo dogona donc autant tiel vraiment o kuma ti fo dugu na yere Dans la famille Diko, Salimata Karambe, toujours souriante, se sent très bien avec Mamoudou, malgré qu'elle soit la seconde épouse de celui-ci. Elle n'a jamais été victime de quoi que ce soit et lorsqu'elle entend parler de ce conflit entre Peul et Dogon, ça lui fait saigner le cœur. Ambi furu ñogon fe ambanga fe mbege ñogon fe ambi ñogon kan na fara ko fulani doro bi kelela ami mufo an ko ni ma yi an folo ko ni me amba me de nota amma delika yi tanga dugula fana. En couple depuis 11 ans, Mamoudou et Salimata prient pour le retour de la paix dans les zones touchées par ce conflit. Il les invite à suivre l'exemple de Bandiagara. Vraiment u ka sabali dron ka lajɛ u ka lajɛ bayra ka citation bi cogo min olu fana n'u y'u taabolo cogo ta vraiment ça arrange tout le monde a t'u dɔrɔn de arranger a bi bɛɛ de arranger parce que n'a fɔra ka déplacer yan ka taa Bankas i mago bɛ ni bɛ siran ka taa vraiment o ye magosa ye ka sɔrɔ an mago bɛ mun na i mago bɛ yɔrɔ yɔrɔ i ka taa comme faso fɛn ka sɔrɔ i bɛ taa yɔrɔ la ni i ma protéger i tɛ se ka taa vraiment o cɛ ka jugu ko a bɛ mɔgɔ caman mago sa donc u ka segin nɔkɔrɔ la vraiment o ɲɔgɔn tɛ yen bon an fɛ yan kɔni vraiment an ma deli k'a ye mais nin kɛra tan problème foyi tɛ yan du kɔnɔ dɔrɔn tɛ de fan bɛɛ hali kɛnɛma an ka kungo kɔnɔ fana su ni tile an bɛ taga segin kɛ problème foyi tɛ yan vraiment an bɛ taa an ka foro danni kɛ an bɛ taa an ka foro ninnu problème t'a la bon c'est la vie quoi. Vraiment u ka sabari yɛrɛ de u ka kɛlɛ nin dabila parce que kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ siya o siya la fila ni dɔgɔnɔw de ka surun an de wolola ɲɔgɔn kan an de bɛ ɲɔgɔn kan a kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn kan yɛrɛ an t'a fɛ. Mamoudou et Salimata s'aiment et ils ne s'en cachent pas. Pour nous deux amoureux, seul l'amour qu'on porte pour son prochain compte. Le sourire de la femme et la timidité de l'homme sont complémentaires. Mamoudou est connu pour son esprit ouvert tant dans sa famille que dans son lieu de travail.
Salimata Karambe n'est pas qu'une ménagère, mais elle se débrouille aussi avec des petits commerces à domicile. Elle vend de la glace et des jus. Le couple formé par Mahmoud et Salimata est vu comme un modèle dans l'ère